Nasɔn ne bɛ taa sugu la. Ko ne bɛ taa sugu la ko ne ka mun de kɛ? Tonton nasɔngɔ kɛ. Nasɔngɔ wa? Kosɛbɛ. Ne wari min d'e ma dun? Tonton ye wari min di ne ma 150 nasɔngɔ tile 3. Tonton a jateminɛ sa. I b'a dɔn e ye ne tɔɔrɔ quoi. N'a fɔra ne tɛ lafiya ni kari kɔnɔna tɛ. Fɛn min ka gɛlɛn ne bolo o ye ne ka dumuni ko de. N kana bɔ n ka dugu kɔnɔ yala k'a sɔrɔ n ma dumuni tobi dɛ. Sinon min n'i dogi ko bagolo. Ne kɔni bɛ kuma caman fɛ. I ka n ka dumuni tobi ka bɛn ni bɔ. I bɛ ni sobi ta ba min na nin ye kɛ. N'i y'o wari fara nasɔngɔ kan kɛ an bɛ duman dun fɔ k'an fa yan. Nka e tɛ o. Ne somɔgɔw de ye ne don furu la. O de ye ne bila nin na. Ni ye ne ye tɔɲɔ o tɔɲɔ sangare la kɛ ne somɔgɔw de don. N'olu kuma de don maɲumanko furu na kɛ a tun tɛ se nin ma o. Mais ne bɛ n sigi somɔgɔw gasi de kama n'o tun tɛ walayi ne tun tɛ sigi sangare la ɲɛ 2 ka ne ye. Ne tun tɛ ala den dɔ da yɛ. Banjugu tɛ. Banjugu bɛ yen nɔ. Hali sa ma kan bɔ. Ni yɛrɛ Banjugu semaine 2 bɛ ne bolo ne t'a appel ta yɛrɛ. Mun bɛ yen nɔ? Banjugu ta ye nege tɛ ne na koyi. N bɛna woro bɔ woro tɛ bɔ. Sunkalo ko ni sunkalo la k'a bɛna woro bɔ. Ala ma taa sunkalo o tigɛra Banjugu la. Mais ne ma dɔ wɛrɛ fɔ. A ye promesse ta ne ye nɔ. N'o kɔni sera n'a ma kun bɔ ne bɛ n yɛrɛ ɲini. N daga wuli o y'i jo ye. Mɔgɔ tɛ taa sisan cɛw la dɛ. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn koyi. Sisan cɛw ma kɛ danaya mɔgɔya dɔrɔn. N'an tɛ ɲɔgɔn na. San joli a bɛ ko kelen na. Mɔgɔ sɛgɛnna koyi a ka ca. Bajagi tɛ de. Jɛnɛ. O tuma an sira ɲɔgɔn kan foli t'a la. Jɛnɛ kana jigin na. I b'a dɔn ni so biye de ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na. Fɛn min ma sogo in ka dɔn dɔn e hakili bɛ wuli. Ni so t'aw min ta min an ka fɛn bɛɛ so ye. Ne ko Jɛnɛ sogo mɔna. Sogo mɔna ne ka juru tɛ la e y'o sara. Mais ko ne ka wari dɔ tun bɛ e la. Ne m'o e m'o sogo bɛ ɲimi ya. Tiɲɛ don. Mais ni so in bolila n b'i ka juru sara. Sogo kala 1 di yan. Jɛnɛ ne kɔni ye jɔn de ye? Bajagi i t'i ka ko kunta ka bɔ nin kan nin ye ne terimuso de ye. Terimuso wa? A fɔ n terimuso. E terimuso tɛ ne terimuso ya? Don o don an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan. Ne ko a tɔgɔ. I t'a ɲininka. N balimamuso. Ne ko e tɔgɔ? Ne tɔgɔ Asi. Asi. Asi o ye ne ba tɔgɔma ye. Ok. Ne ba tɔgɔma yɛrɛ de ye. Awɔ. Kala 1 d'a ma. Kala 1 d'a Asi ma. Ne tɔgɔ ye Bajagi. E tɔgɔ Bajagi. Yan mɔgɔ bɛɛ bɛna sobiye de sɛbɛn ne bolo. Ni ne ye sobiye sɛbɛn k'a d'i ma, so yɛrɛ kana boli diɲɛ kɔnɔ, i bɛ gagner. Kosɛbɛ kɛ. Sogo kala 1 d'a ma dɛ. Jɛnɛ ni so kɔni bolila dɔrɔn a ka di ne ye ka yan bɛɛ ka tɔli gɔni de i bɛ lafiya. Sani ka toli gɔni jɔ kɛ ne ka wari sara bani. So boli de ka gɛlɛn. O kuma na e bɛ ni brochette kala 1 san mun na i ma muso ta. Ayi muso tɛ ne bolo. E furulen don wa? Ne furulen tɛ dun. Ne b'i furu kɛ. Ne b'i furu ka taa bila n ka so kɔnɔ so climatisé. Sinon Jɛnɛ ka ko bɛ kalama. Bajagi n tɔgɔ b'i ka ko la dɛ. N t'a kalama maa ye n t'a dɔn. Jɛnɛ kala 1 di yan. Kala 1 di Asi ma. Sinon ne bɛ sobiye min ta ne y'a wari dunna miliyɔn de don 4 2 8 7. E ka 20 so san ne sɛgɛnna koyi. N bɛ taa n ka billet ko lajɛ diɲɛ kɔnɔ n'a kɛra cogoya min na an bɛ ɲɔgɔn ta i y'a mɛn. Jɛnɛ kana ɲinɛ ka n ka sogo bila ɲɛ i y'a faamu wa? Jɛnɛ hakili kun bɔra i b'i sogo di n balimamuso ma. Balimamuso i bɛ sogo dun han n'i ye fɛn fɛn dun n b'a sara a bɛ bila ne ka compte de la. Bajagi ka taa san n y'a mɛn. N y'a faamu. O kuma ne daga wuli aw ka jɛ bɛ nin taabolo de ka taa. A dun b'a sara koyi. A bɛ to ka so mun ta kɛ mɔdɔ a bɛ wari caman ba de sɔrɔ. N'a ye wari sɔrɔ kɛ a bɛ na ne ka juru sara hali kuma da a bɛ wari dɔ di ne ma ko ne yɛrɛ b'o ta. E yɛrɛ ma ka kuma bɛ k'a bɛ ne furu de. Wa n da t'o kɔnɔ. I da b'o la dɛ. Ne da t'a la dɛ. I da b'o kelen na n k'an ɲɔgɔn dɔn yan. A ye ɲɔgɔn dɔn yan nɔ ani ne da b'a la o tɛ kelen dɛ ne kɔni ne da t'o la. I da bɛ nin kelen na koyi ne yɛrɛ bɛ fɛ ka wuli o.
ta ci lo la ka I bɛ taga min? ta ci lo la ka O ni ce. no m ta ni Ayiwa baasi tɛ. Ala ka segin. Ba jagi mun kɛra mun y'i sɔrɔ wari bɛ min o tuma banto ye wari minɛ sira la yan jɛnɛ o tɛ mun kɛra i b'a dɔn ko wuti de ne ci ba jagi e ko mun wuti de ne ci ba ko biye sɛbɛnna ma a ka wuti bila ɲɛfɛla la a tagara wuti bila kɔfɛ ba jagi e ma fɔ wuti ye ci yan ne bɛ cili den kan bi o bɛ juguya ni wuti tɛ ye jɛnɛ i fana ka sabali sa n'a fɔra so kɛlɛ ka mɔgɔ ci ko n bɛna kuma fɛ yen e bɛ tila ka ko so ye ne ci ko e bɛ ne ci e bɛ ne ci cogo di i t'a to so ka boli fɔlɔ an k'an ka wari sɔrɔ o min bɛ se ka manamana ko mais ne ma fara wari ko de kan Allah nse asi ça va ça va e nali diyara ne ye koyi a ka di kɔni ɲama i ka tɔnɔ Antoine wele ka diya ne o kuma mun bɛ yen nɔ ba jagi de banna k'a kɛ n ka wari sara n'o Antoine ko kɛla ne ko n ka wari sa pai ne ma fɛ ɲɛna ko ni cɛ in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ne kɔni n yɛrɛ tun ye joli la dun e ma fɔ ne ka 500 d'a ma voilà a ka nɔgɔn komi ne tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye i b'i ka 500 sara ne bɛ n ka 600 sara ne ye jagoya de ne m'a fɔ i k'a dun jagoya la dɛ ne de ye jagoya k'i i tun t'a f'i fa la ne kɔni min jagoya mɔgɔ bɛ bansɔn na de kɔngɔ de tun b'i la mɔgɔ kɔni tɛ bansɔn na a diyara e de y'a kɔngɔ de sɛbɛn tun ne b'i ma la n'a diyara e de kuma ka ɲi ba jagi e ko mun a b'a ka 500 sara ne bɛ n ka 600 sara a kun 500 sara e ma fɔ ko ne k'a ta de mais ne est-ce que ne ko i k'a dun a fɔ k'a tɛ sara i tun t'a f'i fa la a diyara e y'a di ne ma i b'a fɔ k'i fa la a diyara e de y'a di ne ma mɔgɔ tɛ bansɔn na la kɔngɔ de tun b'i la e kɔni a diyara e y'a di ne ma ne m'a f'i k'a dun a diyara e de ba jagi n ka wari n'a y'a ta sara n bɛ n ta sara ko n ka i ka wari ja kuma caman nɛgɛ sen a fɔ a k'a ta sara a diyara e ne min jagoya a fɔ k'a ta sara n'a y'a ta sara ne bɛ n ta sara a ye sabali balimamuso a ye sabali ne ba mun de kɛra yan mun de bɛ yen e ka mun b'a la ne balimamuso nin ye ne cɛ de e ma fɔ ko muso tɛ e bolo ne m'o fɔ i ye ko mun ba jagi walasi ni don o don ni de bɛ ne ka ne m'a fɔ mɔgɔ si ye n ko muso tɛ n bolo don o don ale bɛ ne ka na ne ka sogo juru ta ka ne ka sogo ɲimi k'ale bɛ taga sisan a bɛ so de si k'ale bɛ taga sisan ko ka taa so wari minɛ ko ka na ne ka wari sara so wari tɛ ye ba jagi tɛ ye wari tɛ ye ne ko a bɛ ne ka juru sara de e ye to i yɛrɛ ma k'i ka wari dɔn nin na nin ye ne furu cɛ hali dala dumuni ne ni n denw t'a sɔrɔ ka dun ni cɛ kelen bolo walayi sangalasigi kɛra tɔɲɔ ne bolo ni cɛ kelen fɛ hali dala dumuni a kɛ bɛ ka wari bɛɛ don sunjɛ la ne ka wari bɛ sara dɛ nin dagabana muso ɲuman bɛ nin cɛ in bolo sisan asi o e ka 500 ko an bɛ n'o kɛ cogo di ne ma f'i ɲɛna k'e ka nin cɛ in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye e yɛrɛ da y'a fɔ ne ɲɛna ko nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ko kalaban ci don a dun ko e ka sogo minɛ k'a ɲimi e m'i ban o la e y'o ɲimi a kɔni bɛ warimisɛnnin dɔw de ma mɔgɔ bɛ banku fara la a kɔni y'a d'e ma e fana y'a ɲimi e bɛna mun k'o la mun b'e ka telefɔni na ne ba ne duru ko in kɛ n'i ye banjugu wele n tɛna fɔ ye ko n ka telefɔni binna a yɛrɛ bɛ ne wele a tɛ ka sɔn awɔ crédit dɔ bɛ ne kun Allô? Ça va? Ça va? C'est belle. Ma téléphone ne combine. Ni encore me sauter. Ah? Non, on m'a goûté la chouine. Oh, il va voir tirer wa. Eh, alors, vous sont à Jané ça. Non, bisous, il a. Ok, ya maintenant. Kodi Kabadiya no. Ne dun ka wari bɛ sara dɛ E kuma fɔ ka n'a ye ka wari minɛ ka ne ka wari ti kuma fɔ ka wari misɛnnin dɔw de ye mari